An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn kabi sɔgɔmada in na an y'a fɔ a ɲɛna n ko bi festival hukumu kɔnɔna na minnu bɛ a ko ɲɛnabɔli kunna an n'olu dɔw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ wulada in na i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min ko lazara waati min ye Atayɛri Mayiga ye exposition minnu bɛ ɲinan ta la olu ɲɛmaaya b'ale bolo nka Atayɛri bɛ maaw la maa minnu ye festival tutigɛli baaraw kɛ n'a kɛ garisɛgɛ fana y'an bolo ɲininkali wɛrɛ minnu bɛ an bɛna se k'olu k'u la sabula ale bɛ fɛn caman ɲɛdɔn a festival ko la ɲinan festival a sigira bolo caman kan a yanni festival yɛrɛ fana ka daminɛ AES dɔgɔkun kelen tun bɛ yen balimaya ni sini tɛgɛnɔbilaw seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fana ye bolonɔbila sɛbɛnw caman sigi sen kelen kan yaasa min ye u bɛna baara minnu kɛ don nataw kɔnɔna na nka n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min kulukulu minnu sigilen don festival Sile Niger yɛrɛ kɔnɔ n'o Segu Art ye ɲinan ta an y'a ye k'a fɔ foire ko o tun bɛ a la ɲɛmaaya tun bɛ yen min ye exposition ye o ɲɛmaaya fana tun bɛ yen ka taa fara maa minnu bɛ yen n'olu bɛ caravane fana dɔn caravane fana kun ɲɛmaaya bɛ yen Talent des Cités ka taa se Pagne Tissé ma ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ɲɛmaabaw tun don an garisɛgɛ bɛ maa min na bi o ye n'i y'a mɛn Segu Art min bɛ fɔ dɛ o kɛkun yɛrɛ ye mun ye an n'o ɲɛmaa de bɛ ɲɔgɔn bolo bi n'o ye Atayɛri ye Atayɛri n'u la e nana an ka wele jaabi an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ayiwa an y'a ye k'a fɔ ɲinan festival yanni ale ka daminɛ ani AES jamanaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ miirina jumɛn nana n'o ye sabula Mali kɔni bɛ ɲinan san kɛ seko ni dɔnko san ye kaban kasi mini ce ka foli la an bɛ lajɛlikɛbagaw bɛɛ fo ɲinan an ye a daminɛ ni AES dɔgɔkun ye ne bolo o ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka hakilina ye ka se ka AES hakilina sinsin kosɛbɛ jamanadenw yɛrɛ an ka jamana saba in o kɔnɔna la i n'a fɔ Burkina Faso, Niger ani Mali yɛrɛ an y'o kɛ festival hukumu kɔnɔna la sabula festival ye ɲɛnajɛba ye mun bɛ a ka san 21nan fɛte ɲina ɲɛnajɛ min don a bɛ maa caman wuli ka bɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an yɛrɛ bolo rendez-vous ba de don n'i ye fɛn fɛn k'a kɔnɔna la a bɛ sangaba sɔrɔ donc AES dɔgɔkun in i y'a fɔ cogo min na sisan a dabɔra sinjiya ani badenya de kama ka se k'a kɛ sababu ye population ka koloso ɲɔgɔn na activités ka se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka se ka baara kɛ hakilina kelen na jamanaw ka se ka yiriwa donc o de nana ni hakilina in ye o la an bɛ jamana ɲɛmaaw fo k'a daminɛ général Asimi Goïta la général d'armée Asimi Goïta la mun sɔnna nin hakilina ka se ka kɛ an bɛ se k'a fɔ bi ni dɔgɔkun in a fisayara kosɛbɛ sabula Maliyɛnw ni Nigériens ni Burkinabɛw u jɛra ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn ye caman kɛra collaboration caman fana commencera ka créer a bɛ kɛ sababu ye hali bi seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna la ani domaine wɛrɛw hukumu kɔnɔna la jamana saba in acteurs u bɛna baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa Atayɛri an ye faamuyali kɛ o la Segu Art festival Sile Niger o ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na tiɲɛ don festival Sile Niger tun bɛ yen nka min ye art ye ale fanba nana bonya a la ɲinan an y'a ye k'a fɔ ɲɔgɔndanw kɛra a la olu jaabi dira min ye an yɛrɛ bɛ maa minnu dɔn n'olu ka baara don n'u dɔnnen don diɲɛ fan bɛɛ fɛ i n'a fɔ Ablaye Konate ka bɔ anw yɛrɛ fɛ yan k'i siri k'i min ye kabaraka ye ka taa se mɔgɔ wɛrɛw ma Ismaël Diabatew bɛɛ lajɛlen ka fɛnw bi yan ani wɔlɔkɛ ninnu yalama danfara jumɛn bɛ ale ni festival yɛrɛ min an kun b'a dɔn cogo min na kɔrɔlen parce que art yɔrɔ in maa caman t'a faamuya u n'u jɔ ka ɲɛgɛnw lajɛ maaw b'a fɔ ko nin fana ye mun ye tuguni n'i ti maa ye maa min b'a kɔnɔ i t'a dɔn a ka gɛlɛn voilà nka n'i y'a jateminɛ depuis festival édition fɔlɔw la an kun bɛ nin exposition ninnu kɛ nka fanga de tun b'a bonya ka se nin bɛɛ ma sabula an ye mun jateminɛ jamana in artiste caman bɛ yen denmisɛnnin caman bɛ yen mun bɛ san bɛɛ kɛ baara la nka yɔrɔ t'u bolo u b'u ka baara yira yɔrɔ min na yɔrɔ t'u bolo u b'u ka baara feere yɔrɔ min na ni dun ko artiste ye maa min ye a kan ka baara kɛ ka balo a ka wasiji la donc Segu Art dabɔra o de kama ka se ka kɛnɛ bila sen kan artiste b'u n'u ka baara yira ka se ka feere kɛ a kɔnɔna la ka se ka balo u ka baara tɔnɔ la donc ne bolo o de nana ni Segu Art hakilina ye an y'a daminɛ 2016 ni Segu Art tɔgɔ ye 2016 a kɛra septembre kalo kɔnɔna la
fɔlɔ ani festival kun tɛ ɲɔgɔn na nka an nana jateminɛ n'i y'a jateminɛ a bɛɛ hakilina ye kelen ka se ka seko ni dɔnko yiriwa an ka jamanaw kɔnɔ ka se ka seko ni dɔnko yiriwa Mali kɔnɔna la ka se ka artistes kɛnɛ di artistes ma u b'u exprimer yɔrɔ min na k'u ka baara yira yɔrɔ min na donc 2016 an ye édition fɔlɔ kɛ 2018 an ko yan'an ka kɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na an ka kɛ événement ba kelen a nana bɛn ni crise waati ye jamana kɔnɔ donc an y'a kɛ an y'a fɔ ma format créatif de Segu Art de festival sur le Niger donc an ye place ba di art contemporain ma mun ye ɲɛgɛnnikɛlaw ye ka parce que fɔlɔ musique de fanga kun ka bon kosɛbɛ nka sisan mɔgɔ dɔ festival dɔ bɛ bɔ jamana wɛrɛ kan ka na ɲɛgɛn dɔrɔn de lajɛ olu ka sira ba tɛ musique la dɔw fana bɛ na ka na conférence dɔrɔn de lamɛn ka participer ka taa u ka so donc an y'a kɛ de sorte que festival la bɛɛ b'i ta tɔmɔ a la ni san labanw na hali ɲɛgɛn sira kan an ye programme dɔ sigi sen kan denmisɛnninw kama denmisɛnninw bɛ na atelier kɛ u ka dessinw bɛ yira mɔgɔ bɛ passer k'a lajɛ donc ne bolo maakɔrɔbaw b'u niyɔrɔ sɔrɔ a la denmisɛnninw fana b'u niyɔrɔ sɔrɔ a la et puis o bɛɛ kɔfɛ Segu Art ye n y'a fɔ cogo min na sugu de fana don salon na sini an ye œuvre minnu exposé an sera ka 95% feere a la donc a bɛ artistes encouragé an yɛrɛ mun ye a ko labɛn voilà artistes bɛ encouragé an yɛrɛ mun b'a organiser a b'a encouragé an ka se ka hali bi an cɛsiri a baara la. Ayiwa Atayɛri an y'a ye k'a fɔ ɲɛgɛn don a faamuya man di ni maa min yɛrɛ ti k'i dɔn i b'a dɔn kosɛbɛ n'i nana dɔrɔn i b'a fɔ ko ninnu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u ka ko n'u yɛrɛ tɛ maa t'a ɲɛdɔn aw bɛna mun sigi sen kan yaasa minnu tɛ fɛn dɔn a la olu fana ka se ka faamuyali kɛ k'a dɔn ko nafa b'a la. Bon ɲɛgɛn in je pense que hali sisan an bɛ ka mun kɛ sabula ɲɛgɛn in tɛ dan festival kɔnɔna dɔrɔn ma an bɛ sensibilisation de kɛ population yɔrɔ la an bɛ salle d'exposition dayɛlɛlen to san kurukara kɔnɔna la a tɛ dan festival ni nana Segu hali mois de décembre kɔnɔ i bɛna sɔrɔ an ka salle dɔw bɛ yen ɲɛgɛnw bɛ mun kɔnɔna la an bɛ médiation fana bila sen kan maaw bɛ bila sen kan mun bɛ œuvre expliquer mɔgɔw ye ka se ka a kanu don mɔgɔw la an bɛ taa ekɔlisow fana la ka visite organiser ekɔlidenw bɛ na kalo kɔnɔ siɲɛ kelen ka na salle d'exposition lajɛ ne bolo u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ art kanu don maliyɛnw na sabula an ka laɲini ye mun ye sini bi bi in na œuvre caman bɛ san kɔfɛ mɔgɔw de fɛ an ka laɲini ye mun ye kɔfɛ œuvre ka se ka san an maliyɛnw yɛrɛ fɛ a ka diya maliyɛnw ye a ka se ka san u fɛ o dun bɛ daminɛ depuis denmisɛnninya la ni œuvre diyara denmisɛnnin ye depuis a bas âge a fitinin a bɛ kɔrɔbaya n'a ye a bɛ se ka kariya k'a ka wari don a la sinon mɔgɔ min ma kɔrɔbaya n'a ye n'i ye a prix fɔ a ye a b'a fɔ k'a ye malo bɔrɔ caman sɔrɔ koyi a ma nɔgɔ a ka taa ka wari don a la bon i y'a ɲɛfɔ cogo min na a ɲɛfɔ man di hali artiste yɛrɛ mun b'a kɛ kuma dɔw la n'i bɛ se k'a ɲɛfɔ a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya dɔ kɛlen don ka kunkolo karilenw fara ɲɔgɔn kan yan fɛ voilà Kisiriki an y'a ɲininka ko o ye mɔgɔw hakilinaw de ye mɔgɔ minnu sara ka miirinaw to ko anw ka farafin jamanaw la ko anw tɛ sɛbɛnni kɛ ko minnu bɛ sɛbɛnni kɛ k'olu t'aw sɛbɛn komi ko an ka mɔgɔ minnu filɛ nin ye k'olu kunkolo minnu kari-karilen filɛ nin ye ko ni dɔnniyaw ni dɔnkow ni an ka jamana laadaw ko olu de taara ko nka ko yiri min filɛ nin filɛ k'o bɛ ka falen kura ye ko o ye falenni kura ye ko bɛna ni kura fiyɛ bon ni ale yɛrɛ tɛ yen n'i nana ka na ala i tɛ se ka foyi fɔ a la. maa wɛrɛ ale kɔfɛ fana mɔgɔ min b'a ka nin explication mɛn n'i taara sigi k'a lamɛn i yɛrɛ bɛ se ka dɔ d'a ma tuguni ka signification d'a mun tɛ ale ta ye ale ta ye wa taabolo fana bɛ o cogo la taabolo kelen maaw bɛ se ka interpréter cogo tan mun si ni si tɛ kelen ye donc o de ye art ye complexité ye o de ye art fana cɛɲɛ ye o de ye ɲɛgɛn. a kana dɔn ka ɲɛmaaw kunkolo kɛ yɔrɔ minnu na don présidents ni seko ni dɔnko tigilamaw olu kunkolo korikorilen don yɔrɔ dɔ la. ɲɛmaaw ani maaba minnu tɛmɛna je pense que artiste camerounais min y'a kɛ Barthélemy Togo ale n'i y'a jateminɛ farafinna yan a bɛ jate artiste baw fɛ hali diɲɛ kɔnɔna la a ka baara filɛlen don fan caman fɛ olu ye maa ye mun ye tɔnɔba sɔrɔ art kɔnɔna in na ɲɛgɛn in kɔnɔna la bon ni dabɔra mun kama o ye ka an ka seko ni dɔnko valoriser k'an ka maabaw valoriser ka se ka yira ko an kan ka segin an ka kɔrɔlenw de ma an kan ka inspire nin maaba ninnu na n'an bɛ fɛ ka taa ɲɛfɛ bon n'i y'a jateminɛ an bɛ dynamique kura min kɔnɔna la mun ye AES ye an tɛ se ka taa ɲɛfɛ fewu n'an m'an kɔfilɛ an ka maakɔrɔ ninnu na minnu ye baarabaw kɛ ka tɛmɛ ka se k'an ka jamanaw libérer donc je pense que o de y'a ka fɛn
philosophie ba ye. Ayiwa ATR an delilen don an bɛ maliyɛnw ye i n'a fɔ Abulayi Wu Ouais. i n'a fɔ Wolagamu i n'a fɔ i ye k'i Sidiki mun fɔ nin ye fait. ani Kamaraka ninnu nka ɲinan an ye Chinois fana y'a la. Exposant na ou bien. Filɛlikɛlaw. U ka ambassadeur yɛrɛ tun bi yan. Ambassadeur nana ani Chinois caman nana ka na filɛli kɛ. Bon o bɛɛ ye Segu Art laɲini ye depuis a création kuma. Fɔlɔ ni exposition sugu tun t'a lajɛ tubabula de. Nka an ye défi min lancer an yɛrɛ an tun bɛ fɛ ka mun kɛ débat daminɛ la. Mɔgɔ bɛ taa expo lajɛ tubabula cogo min na an ka se k'o condition kelen créer Mali la yan ka créer Segu yan ka yira ko fɛn fɛn bɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ a bɛ se ka kɛ an ka jamanaw fana la. Donc ni fɛn kɛra ka ɲa mɔgɔ bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na lajɛ. Donc ne bolo o ye fɛnba ye Mali kɔnɔna la an kan ka hali bi ka baara kɛ hali bi baara tɔ bɛ yen. Donc san o san an b'an cɛsiri ka dɔ fara exposition niveau kan pour que san 5 nata a ka se k'a fɔ ko Segu Art kɛra plateforme ba ye farafinna sous région kɔnɔna la ani farafinna kɔnɔna la. Ayiwa ATR n y'a fɔ kuma daminɛ na n ko tiɲɛ don min ye bolofara min b'e bolo o ye ɲɛgɛnkɛlaw ani an ka minnu bɛ yen n'olu bɛ miiriya kɛ ka baara kɛ n'o tɛ dɔw b'a kɛ cɛncɛn na dɔw b'a kɛ koko la dɔw b'a kɛ dessin ni fɛnw ye nka festival yɛrɛ ɲinan ta ye a kuma a fɛnw cayara jama cayara dɛ. A jama cayara wa n'i y'a jateminɛ yanni crise ka na 2012 an tun bɛ festival organiser ni activité hakɛ mun ye ne bolo n'an ma tɛmɛ o kan a ma jigin o dugu ma sabula depuis 2012 fo ka na se ɲinan ma san o san an bɛ gɛlɛya kama ani insécurité kama an bɛ activité dɔw bɔ a la ka se ka don an ka vision kɔnɔna la voilà mais ɲinan an y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ an'an ka sɔrɔdasiw u ye an ka territoire fan caman minɛ hakilisigi nana jamanadenw kunkolo la mɔgɔw bɛ se ka voyager ka taa yɔrɔ caman bon o bɛɛ kɛra sababu ye bibi na ni kɛnɛ fɛn fɛn sigi mɔgɔw bɛ na facilement donc o de kama ɲinan fana ka ni AES dɔgɔkun fara ɲɔgɔn kan a kɛra activité ba ye sabula délégation bɔra Niger ani Burkina olu bɛɛ faralen festival jamakɔrɔ in kan je pense que o bɛɛ de ye jama in caya ka kɛ ka ni édition kɛ édition jamama ye. Ayiwa maaw ni kan ko o ye dɔnkiliko de ye nin ko in na i y'a kɛ cogo cogo kuma tɛ bi yɛrɛ ye samedi national ye kunun ko Salifu ninnu tun bɛ ka min kɛ o tun bɛ hukumu jumɛn kɔnɔna na parce que an y'a ye dumuniw nana kɛ kɔfɛ sufɛ tuguni Salifu ni Gibaw ani Burkina artistes ale su ni su tɔw tɛ kelen ye dɛ. An b'ale wele lieu de la diversité diversité n t'a dɔn n b'a ɲɛfɔ bamanankan na cogo min na nka a bɛ caravane culturelle pour la paix hukumu de kɔnɔna la sabula n'i y'a jateminɛ n ye 2012 fɔ sisan jamana kun farafaralen don minnu bɛ bɔ kɔrɔn fɛ olu b'u dama minnu bɛ bɔ tilebin fɛ olu b'u dama nka an yɛrɛ bolo depuis 2012 2013 an ye nin caravane culturelle pour la paix sigi sen kan ni festival 3 ye festival Taragat olu ye Marocains ye festival au désert de Tombouctou ani Segu festival yɛrɛ pour que Segu ni dɔnku ka se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw tin don ɲɔgɔn na u ka se ka ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ parce que problème tun bɛ yen fɔlɔ an tun tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ de n'i ko ko kɔrɔnfɛmɔgɔw an minnu bɛ an b'a fɔ ko nin ye mɔgɔ sugu ye donc ni ɲɛnajɛ sugu min bɛ kɛ Segu Art kɔnɔna la caravane a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ n'u ye ɲɔgɔn dɔn fana u bɛ ɲɔgɔn faamu u bɛ ɲɔgɔn ka tabiyaw dɔn mun ka ɲi e ma ani mun ma ɲi ne ma an b'o dɔn an b'o éviter an bɛ taa sira kelen fɛ a bɛ na ni bɛn ani kelenya ye jamana kɔnɔ donc caravane bɛ na ni bɛn ni kelenya de ye wa o tɛ taa an b'o kɛ ni musique ye n y'a fɔ i ye concert min surɔ artistes bɛ bɔ nord la o bɛ bɔ sud la ani Mali fan bɛɛ ka tila ka jamana wɛrɛ artistes fara kan ɲinan Burkina kun bɛ yen Niger fana kun bɛ yen olu farala artistes nalenw kan ka se ka tulon diya n bolo wa mun y'a tɔ bɛɛ n'an ka tɔ bɛɛ la o ye Salif Keita ye sabula mɔgɔw degelen bɛ ka ale ye samedi sufɛ nka ɲinan an y'a bila ni la diversité la ka se ka hali bi a sankɔrɔta sabula délégation AES mɔgɔw bɛ hali bi an tɛ fɛ u ka segin fiyewu n'u m'an ka artistes baw fana ye voilà donc wula fɛ fana rencontre communautaire kɛra o ye communauté o dumuni tun bɛ yen dɛ dumuni tun bɛ yen dumuni wa ale yɛrɛ ko ale bɛ k'a denfaya fo ka taa ban sa a y'o fɔ tiɲɛ na nka dumuni tun bɛ yen wa je pense kuma min fɔra kɛnɛ kan fana a bɛ mɔgɔ nisɔndiya a bɛ courage don mɔgɔ la hali bi an ka se ka cɛsiri baara la pour que bɛn ani kelenya a ka sinsin Mali kɔnɔna la. Ayiwa an bɛ ka taa kuncɛyɔrɔ e yɛrɛ bolo jate la maa joli nana bɔra jamana joli la foire ni fɛnw a kɛra cogo di ɲinan est ce que jama saw n'u nana y'aw wasa wa.
jama min nana y'an wasa sabula an kun hakili bɛ jama ba 40 na 40,000 nka ne bolo an bɛ sɔn ka tɛmɛ o yɛrɛ la sabula don o don mɔgɔw bɛ ka na hali bi yɛrɛ mɔgɔw bɛ sira la ka na foire fana i b'a jɔn cogo min na jama tɛ an ma se ka don bi tuguni hali sɔgɔmada ne kun bɛ yen mɔgɔw kun ma wuli kosɛbɛ yɛrɛ jama kun bɛ munumunu na foire kɔnɔna la donc ne bolo an kun hakili bɛ jama min na an bɛ sɔn ka tɛmɛ o kan kosɛbɛ wa an kun hakili bɛ jamana 40 de la nka n'i y'a jatew bɔ an bɛ sɔn ka taa 40 sanfɛ donc je pense que ɲina édition kɔni alhamdulillah an bɛ ala fo fana parce que depuis a daminɛna fo sisan an ma basi ma maa si sɔrɔ ala barika la an bɛ dugawu kɛ fana yanni a kun ka cɛ basi kana maa sɔrɔ ayiwa ATR i ka baara ka ca ne bɛ maaw la munumunu na i nɔfɛ halisa ko baarasela kow ka ca e kan ka taa ci caman wɛrɛw la an tɛna i ka waati bɛɛ ta ka bi bɛɛ kɛ ni kuma ye labanw fana bɛ yen min ye kuru kɔnɔna na baaraw kan ka kɛ ni kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ ani weleweleda min b'i fɛ surtout n y'a mɛn ko bamakɔkaw bɛna na caravane dɔ fana kɛ ko ka na su in na i b'a olu ka samedi national ko kɔni a bɔra dugu la k'u bɛ wuli ye 18h ko ka na concert la ko ka tila ka segin ni concert ba bon kuma laban ye mun ye an bɛ Diani fo aw ka nin kɛnɛ in na parce que an b'aw suivi réseaux sociaux kan an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka a sankɔrɔta amina yarabi an bɛ festival fana fo parce que n'i y'a mɛn festival mɔgɔ min bɛ na lajɛ olu de don an bɛ mun ɲini fɛ fana u kana festival la u ka boli dɔɔni parce que sira in a ka ɲi kosɛbɛ i bɛ boli fo ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ u kana dɔɔni n'u ye fête kɛ u ka segin dɔɔni fana pour que bɛɛ ka na ɲuman na ka sigi hɛrɛ la an bɛ autorités fana fo u bɛ ka effort min kɛ ka festival sécurisé ani ka Mali bɛɛ lakana lasigi Mali bɛɛ kɔnɔna la je pense que o de ye n ka kuma laban ye voilà merci beaucoup ATR Mayiga an b'i fo min ye exposition minnu bɛ Segu Art Festival Sile Niger ta ko 21 na o ɲɛmaya b'ale bolo tutigɛbaa don sabula maamu ni minnu y'a daminɛ waati kabini a chaise bɛ ta u yɛrɛ bɛɛ bɛ chaise ta ka n'a sigi kelen kelen fo ka taa maaw wuli ATR b'o maaw fɛ a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ATR ka baara ka ca n'i ye festival kɔni n'i y'ale wele fo ni min se t'a ye ale kɔni b'a cɛniyɔrɔ fin kosɛbɛ an b'a fo la a nana an ka kɛnɛ ɲɛnamaya an b'a fo n'ala sɔnna a ma min ye festival ye a programme bɛ su in na samedi national ale de bɛna na kɛ n'o banna sa n b'a dɔn k'a fɔ a ko bɛ kun cɛ o yɔrɔ la ATR k'i yɛrɛ fo min ye sini sufɛla fana c'est vrai sini sufɛ bɛ yen aw yɛrɛ fana ka su fana b'aw bolo jam session o fana bɛ 5 donc an bɛ bɛɛ fo k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko festival ma ban bi bɛ yen sini su fana ɲɛnajɛ bɛ yan tuguni a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala n'a kira sɔnna a ma Falaye Keyita Keba Jalo olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ bɛ se k'a ye cogo min na sɔɔni an na tila ka kibaruya wɛrɛw d'aw ma nin kɛnɛ kelen ale kan ATR i Mayiga merci Thank you.